Balima Anakuma, très urgent. Balima bien jeudi 20 novembre 2025. Balima o Ambalma Tchedo Bora, Kalebe Malik Kele Bayani mois de janvier Tche, Kone Asimi Goita Sradi Alima. Ambalma Tchemudo, bon, Abina fo, Abe Doni Ndon quoi. Abina fo, Abe Doni Fengen Ndon, parce qu'il n'y a pas qu'à faire une Amina. Voilà, ni Ambalma Tchendi, Bora vidéo ke, Amena ka vidéo kala. Aou ni ambe je kala je nyongo fe anga nga aklanta mu fo ambo fana fo ka daka aou ni anga janga ni video la mef mais si mali bega do kele ne beta défense la sin ni mali autorité soma nga kuma kan ma ni vlo kaso ala sa so dojo mu da be ne mo ba sa ba prene ni ka ne ko mo ba kele de no mu ne be ba de mo itina do fo mu ta no mali ko abe mali ndo ni donc au club na banga nyoro fana me abenu kumame kalib se ka mali kele bayani janvier che avec kele ban chogo jume ayere bena detail do di donc en bela jele cheka kuma mesan malende bela jele ya mesisa ako koni sra drale ma kalib se ka binamine ale bisa kelen fo ka ban peu ale be kelen ban quoi ale afanga ba la quoi bon ne be ni chendo amena quoi a Libéria kelen nke je pense qu'à Libéria kelen nke ka teme quoi ngakli ba la quoi ngakli be China wole mu nya fo malion nyana dron le comment nous hal ni mera mu fo China quoi hal ni Amérique armée ta di Assimi ma te gagner kelen ya Amérique est première puissance di ka Amérique armée ta ko Assimi ka diriger tesi wala te gagner kelen gagne solution e mouye ka Assimi genga bo fangala karani président wéré o de be kelen gagner Malion Mali problème marfa côté de Aïch Mali problème politique di mais ka tient de fa ma djembe be ka kulana bi ale bora kale bi seko ka kalemba te se ka kalemba kalenga babi akali ne seko tungarai jombe ala deli kalenga kika jamana kono masika la dilte bébé fe ka ika vike la fiala torambe encore de bado ambe tungala billahi ambe warchi yake do ke billahi ne re fone jabe tege ni ne mali numéro ka be ka ne wule sa fone jabe tege ne bala de ka continuer en ten la de liou parce que anye demba tikudi est-ce que tu vois ambe mogo wara ou deme ambe hina mogo chamana ne te nga femba fo réseau ne be hina mogo chamana de meneta fo réseau kandi munu mutable réseau ka de toke munu meno do baro ne be mogo deme donc ni gele kera mali jamana kono ika mogo deme ta be chaya ne gelme mu fo che boraka kelen fle koni marfa ko mogo ba saba de bali bulu Assimi gana dada akata mali muri be fara nyoka akata mali soma be fara nyoka aka mali sulame be fara be ki ga barake quoi o te mali souvi wallahi clélia o de mali ki cléangan clé nyoko o do me mali souvi tout à la tatala fendo be Assimi ko mogo chama mako indo hada made jamfake ibena koko glatenya mali ay 2012 ni bilajabi est-ce que ye kelenye ou te kelenye 2022 ni bi ou te kelenye de
2022 wagati la anw de kun bɛ marifa anw de kun bɛ taga jatigɛ wale mɔgɔw yɔrɔ ɲini fo bɛ boli tu kɔnɔnaw la mais bi olu de filɛ kan ka dugu minɛ mun nana n'o ye président donna janfa de la depuis Assimi janfa guloki do ne kasira ngo mali ko kani kan ka sigi an ka duwawu dɔrɔn do masakɛ nana ka janfa guloki do ila jamana ti ɲa i bolo ni jamanadenw ko k'u b'u muɲu u b'u muɲu c'est vrai mais a bɛ se niveau dɔ la muɲu bɛ b'u la limana bɛ tila jamanadenw na u b'a fɔ ko président yɛrɛ ka taa ka bɔ yen caman bɛ ka kule bi an bɛ Assimi an b'i nɔfɛ an bɛ sa i nɔfɛ nin ye wagati la ko de ye an bɛ fɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ wallahi a caman tɛ nasɔngɔ bɔ a bɛ se niveau dɔ la an ye nasɔngɔ bɔ an b'a dɔn mun bɛ yen wallahi gɛlɛya bɛ se niveau dɔ la dɔw b'a fɔ ko non ko cɛ a ka bila bon an bɛ ka don de la sisan an balimacɛ bɔra an ye soma caman bɔlen an ye mori caman bɔlen nin saraka in bɔ nin ye nin kɛ tan nin bɛ kɛ tan a tɛmɛna saraka bɔ kan hali n'a si bɛ Mali turabilen bɛɛ kɛ saraka ye ka taa si Maga misiri kɔnɔ Maga alimami ka kuranɛ ta ka da Assimi kunkolo kan ka duwawu do a ye c'est à dire que diɲɛ misiri diɲɛ alimami bɛɛ ka bɔ ka Assimi Goïta ka duwawu do a ye ni kuranɛ cɛ Assimi tɛ se Assimi sera terminus de la problème fɛn fɛn bɛ bi a bɛɛ Assimi di c'est tout a ka tant k'a bɛ a kunkolo de bɛ Mali ko la a tɛ taa ɲɛfɛ a y'a sɛbɛn ne de y'a fɔ ɲɛna bi a tɛ taa parce que guloki dɔ bɛ Assimi Goïta la f'a ka guloki in bɔ yen de a tɛ se ka guloki in bɔ yen guloki in tɛ se ka bɔ Assimi na bilen c'est fini Assimi janfa guloki de don a tɛ se ka bɔ a la bilen Assimi na ka janfa guloki de bɛ taa c'est fini an kulela an ma sɔn a ka mun kan a y'o kɛ a ye kɛbali kɛ a ye fɔbali fɔ c'est fini déjà ala y'a ka baara kɛ ka ban an bɛ ka sigi dɔrɔn an bɛ ka film bɛɛ laban cogo jumɛn an bɛ k'o dɔrɔn de kɔnɔ donc an balimacɛ bɔra k'ale bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ale bɛ kɛlɛ in ban non kɛlɛ in dan banni tɛ mɔgɔ ko tɛ hali ni Assimi maliyɛn bɛɛ recruté bi a tɛ ɲɛ a bolo hali ni maliyɛn bɛɛ marifa ta bi ko Assimi an bi ko a tɛ ɲɛ walayi a y'a sɛbɛn ka da mun ŋɛnɛmɛnɛ fɔ ka fana o de ye nin ye donc an ka bɔ bloku kɔnɔ an ka na réalité kɔnɔ n bɛ ka kuma tiɲɛ de fana don dɔ la bɛ tila ka ne ka nin kuma kelen sigi ma Assimi ye bɛɛ bila ɲɔgɔn na a ye armée ci mɔgɔ mun k'a dɛmɛ a y'a bɛɛ janfa k'a somɔgɔw ta k'u bila yɔrɔ la suyɔniw bɛ ka kɛ fɔ Mali sanu dɔrɔn bɛ se ka Mali dɛmɛ cɛ ni n ko n b'a bɛɛ fɔ cɛ y'a to n ka video bila parce que n dusu bɛ ka bɔ quoi Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci ɲɔgɔn na bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔpɔrɔmu don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti ka n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 100 dɔrɔn o de kun da kan bɛ caw